ne balimamuso e m'a fɔ ko baara de y'i ka cɛ fɔlɔ ye ni baara y'i ka cɛ fɔlɔ ye ni ala nana i kɛ i ma cɛ sɔrɔ m'a dɔn o man ka gan i la dɛ sabula adamadenw an kana fɛnw comparer minnu man ka comparer an kana fɛn sanga ɲɔgɔn na minnu man ka sanga ɲɔgɔn na mɔgɔ caman de bɛ i n'a fɔ an balaka kunda o b'a fɔ denmuso ɲɛna i ka baara de y'i cɛ fɔlɔ ye mɔgɔ tɛ baara ni cɛ comparer cɛ furu o ye adamadenya de ye o ye an ka fɛn dɔ de ye baara fana an ka adamadenya de ye nka fɛn kelenw tɛ i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ lemuru ni mangoro comparer fɛn kelenw tɛ walima mangoro ale ni namasa fɛn kelenw tɛ i bɛ namasaw de comparer ɲɔgɔn na ni cɛ ka ɲi ni cɛ man ɲi ni mɔnna ni ma mɔn i bɛ lemuru de comparer ɲɔgɔn na i bɛ baaraw de fana de comparer ɲɔgɔn na walima ka furu de fana de k'olu sanga ɲɔgɔn na o de ka fisa mɛ ninnu tɛ fɛn kelen ye ala bɛ baara nɔgɔya dɔ ye mɛ ala tɛ kɔn ka furu nɔgɔya o tigi ye ala bɛ furu nɔgɔya bɛɛ dɔ ye ka sɔrɔ ala tɛ baara nɔgɔya ye nka an kɔni b'a dɔn kɔni ni ala ye furu musow kɔni ni ala kɔni ye furu nɔgɔya ye c'est vrai baara ɲini ye tiɲɛ mais ni ala ye furu nɔgɔya ye ka sɔrɔ i ma baara sɔrɔ i bɛ lafiya min sɔrɔ o la musoya kunda o ka fisa tuma dɔw la ka tɛmɛ i ka baara sɔrɔ ka sɔrɔ i bɛ wuli cɛko hami na i bɛ cɛ sɔrɔ i ma baara sɔrɔ o hami ka nɔgɔ ka tɛmɛ i ye baara sɔrɔ cɛ t'i bolo o hami ka bon fo n'i y'a sɔrɔ cɛko tɛ mɔgɔ min ka adamadenya la donc fɛn kelenw tɛ c'est vrai tuma dɔ la mɔgɔw b'a discours tɛ a ka kan ni musow ye baara kɛ a ka ɲi ni cɛw ye baara kɛ a bɛɛ ka ɲi bɛɛ ka to i ka minɛn kɔnɔ an ka se ka adamadenya dɛmɛ cogo min na mais k'a fɔ ka fɛnw sanga an ka farafinw ka problème de ye nin ye fɛn minnu man ka sanga an b'olu sanga ɲɔgɔn na fɛn sanga ɲɔgɔn tɛ furu yɛrɛ kɔnɔ n ko cɛ ni musow bɛ fara ɲɔgɔn ka baara kɛ n'i y'an ka burusi kɔnɔnaw jateminɛ an falaka minnu bɛ an balakaw bɛ yen u bɛ taa foro la u bɛ cɛw dɛmɛ baaraw la i bɛ se k'a fɔ k'o tɛ baara ye wa n k'o fana ye baara de ye donc i bɛ se ka furu kɔnɔ k'i ka baara sɔrɔ ka fɛn bɛɛ kɛ muso caman ye furu sɔrɔ et après u ye baaraw sɔrɔ cɛw dɛmɛ fo n'a y'a sɔrɔ cɛ kelen kelen bɛ yen olu ka hakilina bɛ fɛn dɔ la tuma dɔ la a ma nɔgɔn souvent dɔ la a dɔw bɛ se ka dépend muso yɛrɛ ka hakilina la parce que muso dɔw bɛ yen voilà a caman bɛ yen n'olu ye position sɔrɔ furu kɔnɔ voilà i n'a fɔ hakilina minnu fɔra ten ko baara de ye ka cɛ fɔlɔ ye o bɛ baara ni fisaya ni cɛ yɛrɛ ka besoin yɛrɛ ɲɛnabɔli ye furu kɔnɔna na donc finalement n'i ka ko dɔ tiɲɛna ten cɛ yɛrɛ fana a bɛna k'i ko bɛ ko dɔ kɔrɔ a bɛ sen d'a kan voilà donc o y'a ye k'a fɔ i bɛ ka baara ni ka cɛ de sanga ɲɔgɔn na baara ni cɛ tɛ sanga ɲɔgɔn na fɛn kelenw tɛ donc mɔgɔw k'o bɔ ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ yɔrɔ dɔ la ka ko dɔ ɲɛnabɔ mais fɛn kelenw tɛ a ɲɛɲinini sira kan an kana fɔ ko non ko i ka baara de ye i ka cɛ fɔlɔ ye baara tɛ den di mɔgɔ ma dɛ. Iyo jama